An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali ka Jɛjɛ Sare la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɔtuma bi tarata ye tarata min na bɛnnen bɛ nanzara san o kalo 8 utukalo ye bi o tile 10 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye jɔminɛ kalo ye o ye farafin jate la san yɛrɛ o yɛlɛmana de sankura o tile fɔlɔ ye bi ye jɔminɛ kalo o ye ka dɔ k'a fɔ an ka san yɛlɛma yɛrɛ de n'o ye kira ale ka hijira o san 1443 san an b'o kɔnɔna bi an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ bi lakanabala kuma bɛ ka fɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ ka wara ka taa fɛ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna marifaw cira kunungo dɔgɔfiriba o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la k'o ko to senna kuna sinigo waleyajugu kɛbaa dɔw n'o ye marifatigi dɔw olu nana ɲɔnɔ kuyangura o ni ɲɔnɔ yɛrɛ cɛ kilomɛtiri 5 bonyango ka na baganw cɛ ka taa n'u ye kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la sungɔkaw fɛ kɛrɛnniyana o ɲɔnɔ marabolo kelen kɔnɔna sungɔkaw fɛ wulikajɔ kɛra waleyajugu kɛbaaw fɛ n'i y'a sɔrɔ ye jadiwaleya tigilama minnu dagalen bɛ ye ka taa dugu bɛ ji min kɔlɔn min na n'i y'a sɔrɔ kelen bɛ ka dugu min na mɛnna ji tun bɛ bin kɔlɔn yɛrɛ min kɔnɔ u taara ka taa bugujugu don kɔlɔn na k'o wuli ka bɔ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la an ka jamana kɔnɔ min ye lakɔli karamɔgɔlakaw ye kunungo wulikajɔ tun kɛra ɲɛnda min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ baaraw tun kan ka sigi sen kan yɔrɔ dɔw la njogobi jagabi donna yɔrɔ dɔw ta la yɔrɔ dɔw la k'a sera ka kɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'u la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye bi k'a fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara nin kan lasama balimakɛ n'aw denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min ye ka dɔn k'a fɔ karido ye wulikajɔ kɛbaaw n'i y'a sɔrɔ ye waleyajugu kɛbaaw ye Gao marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ ka taa an songo yɔrɔw la Wataguna o mara kɔnɔna dugu dɔw bɛ yen ko waleyajugu kɛbaaw de taara marifatigi jɛkulu ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma maaw kɔni siranna o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen dɔw kɔni siranna a kɔni kɛra kasara de ye dan ye a yirala k'a fɔ n'i ye nin wulikajɔ in jateminɛ k'u i k'a dɔn k'a fɔ maa 50 ni maa 1 waleyajugu kɛbaaw y'o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ ani na o wulikajɔ de sen fɛ an balana k'a fɔ nin min kɛra tuma min na n'o kɛra an balana k'a fɔ ni maa 51 bɔnɛnen kɔfɛ o ni na an balana k'a fɔ kunungo ntɛnɛ an ka jamana ma ɲɛmaw olu ye bataki kɛrɛnkɛrɛnlen bila sen kan o kɔfɛ ka wulikajɔ kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa dɔw n'o ye dɔgɔtɔrɔka dɔw olu ka taa banabaatɔ minnu bɛ yen ka taa i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni dɛmɛɲɔgɔnya d'olu ma ka taa se o kɔfɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni kasara de wulikajɔ in sen fɛ ka t'olu janaja ko sigi sen kan an ka maa ɲɛma caman ka fɔ la bi ko nin wulikajɔ min kɛra k'u b'a kɔn jamana ɲɛmaw ka taa se minisima yɛrɛ y'a yira k'a fɔ nin waleya min kɛra k'olu b'a kɔn bi u b'a kɔn sini kɛ nin kɛ ka se ka i ka dɔn buna adamadenw b'a dɛmɛ ka se ka maa caman b'a den bɔnɛw ni na ɲɔgɔn fɛ tan bɛɛ lajɛlen bɛ kule la an bɛ don min ko bi yalima n'an tora tan nin ye i ka dɔn k'a fɔ yɔrɔ ye n'i y'a sɔrɔ Gao marabolo dɔ a bɛ ka taa Mali ni Niger dajama yɔrɔw la ka nin wulikajɔ ninnu ta ka ɲɛsin yen ma ko ni ko kura wɛrɛ ma sigi sen kan joona joona ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi lakana ka segin minɛ dɔ kɔnɔ na k'a dɔ bɛ dɔ la k'an ka jamana kɔni su ni tile a gɛlɛya min kuma bɛ ka fɔ ko nin ye dili kura de don dɔ la ye o ko la an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kasaralen firunin na ala ka badabada nɔgɔyaw ye wulikajɔ fɛn fɛn bɛ senna bi an bɛ dugawu kɛ ala k'a bɛɛ lajɛlen bila siratigɛ jɛlen kan jamana in basigi ni lafiya Mali bɛ se ka segin o kɔnɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kunungo o ye kuri sugu ye kuri ye ntɛnɛndo ye ntɛnɛw ntɛnɛ o bɛ kuri dɔ a ma n'i ye kuri jateminɛ ale ye Mali dugu dɔ ye dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ ka taa fɔ Mali ni Burukina dajama yɔrɔw la k'a dɔn k'a fɔ banki min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ka baara an ka waribɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko BNDA olu kɛ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen olu bɛ wari de bɔ kuca la ntɛnɛ o ntɛnɛ k'a sɔrɔ kɛ i ka dɔn k'a fɔ u ka kɛsi n'i y'a sɔrɔ u ka wari bila wagande o sigilen tɛ kuri o tuma maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ baara kɛ BNDA kɔnɔna na walima sarataw ni sarataw i ka dɔn wari tali ni wari bilali la wari de bɛ bɔ yen fɛ n'i y'a sɔrɔ ni k'i kunda i ka dɔn k'a fɔ kuri ka ntɛnɛ o ntɛnɛ u ka maa minnu bɛ yen baara nɔgɔya yɛrɛ kama o de sen fɛ kunungo kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ k'olu taatɔ la dɛ marifatigi dɔw de nana kanu kunbɛn motow la ni ka sɔrɔ ka mobili 2 bonyango ka mobili 2 in kɔni ni ka sara maaw jigin ka bɔ a kɔnɔ min yɛrɛ kɛra la nisɔndiyakoba ye o ye ka maaw jigin ka bɔ a kɔnɔ ma fɛn kɛ maa la kunnafoniw na ka sɔrɔ ka taa ni mobili ninnu ye
ka mabula fɛn b'a kɔnɔ na k'a bɛɛ lajɛlen daraki ka taa ɲɛfɛ kunnafoni na ko mobili kelen i ka dɔn k'u taara jeni ta ka ɲɛ so ma maa caman bɛ yɛrɛ ɲininka la bi ni min filɛ ka kɛ ni wulikajɔ ma ta ka ɲɛ se bi i ka dɔn jamana fan bɛɛ lajɛlen de ma k'a lakana cogoya i ka dɔn k'a dɔ bɛ bi a kelen bɛ tigita falisu la surukuba tɛ sira la ɲɛ ko kani kelen bɛ dabalibanko de an bɛ dugawu de kɛ an ka jamana basigi bɛna siraw sira fɛ ala k'an ka jamana bila sira kan n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ bi basigibaliya hukumu kɔnɔna na hali bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na min ka dɔn k'a fɔ jabali komini ye sungɔni ka dɔn k'a fɔ jabali yɛrɛ o cɛ tɛ foyi ye surasikan bɛ surasikan bɛ jabali i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na ka kɔrɔ nka sungɔkaw kɔni dabu ye sunɔgɔtu ye k'o ko bala ile to sen na i ka dɔn u jigi jibondɔ min tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena i ka dɔn k'a fɔ ji yɔrɔ min ne y'o ye kɔlɔn ye o yɔrɔ in yɛrɛ k'i ka dɔn jɛriwala tigilamaw taara ka taa mugujugu dɔ kɔlɔn in na k'a baara ban ka tila ka pɔn dɔw bɛ yen ka taa i ka dɔn ka mugujugu bon olu bɛɛ lajɛlen la an bɛ don min na ko bi o kɔni kɛlen bɛ ka maa caman dabali ban yaasa ka nin période d'a ma jabalikaw ka maire b'an bolo nɛgɛ ka nin waati na e ye jeni. Ne tɔgɔ ye Musa Kane ne ye Jabali commune maire ye. Monsieur le maire wulikajɔba minnu kɛra ka ɲɛsin sɔngɔ ma kabini waati jan n'o kɛra sɔrɔ i ka sɔngɔ datugu maa ti taa maa ti segin o wulikajɔ senfɛ ko kunu sufɛ ni k'a dugujɛ kun na ko wulikajɔ kɛra u fɛ ko ka tila ka sɔngɔkaw fɛ kɔlɔn kelen min bɛ yen ko kɔlɔn ka mini don a kɔnɔ ka wuli ka kɔn o ɲɛ k'u ye Janbekaw fɛ ka tila ka pɔn wɛrɛ bɛ k'o wuli a ko kɛra cogo di. I y'a fɔ cogo min sɔngɔkaw yɛrɛ u y'an wele u y'a fɔ an ye k'a fɔ sigikɛnu kɛlen don da la bagan ma se ka wuli ka b'u da la donc dɔ yɛrɛ de farala kan tuguni u ka forobako la u bɛ jɛ kɔlɔnba kelen min na bamalima mɔɔw taara mini bila a kɔnɔ ka kɔlɔn yɛrɛ wuli o b'a jira k'a fɔ jiko tɛ sɔngɔkaw bolo nin waati in na bilen min ye pɔnko ye o kunnafoni o kɔni sɔrɔla kabi kunna sini k'a fɔ pɔn damadɔ bɛ yen u yera o da fɛ donc mɔgɔ kɔni sigalen don ni o y'a sɔrɔ mugujugu don tɛ o pɔn na donc o ye pɔn saba bɔ ɲɔgɔn ye o kɔni o jɔrɔ banna kosɛbɛ n'o kɔni kɛra o b'a jira k'a fɔ sɛnɛ kɔni o ye danbɛrilew la ɲinan. Monsieur le maire o ye pɔn jumɛn ni pɔn jumɛn ye aw ka mara kɔnɔ ye. Pɔn min bɛ Janbe u b'a wele ko Janbe pɔn pɔn wɛrɛ bɛ yen o bɛ sɔngɔ yɛrɛ da la ana pɔn wɛrɛ bɛ yen o ye ni tɛmɛna ŋunado kan ni ye ŋunado belebele ban pɔn wɛrɛ bɛ yen donc o pɔn saba don u yera olu da fɛ o yeli min kɛra olu da fɛ sisan mɔgɔ kɔni se ka mɛn n'a sɔrɔ mugujugu don tɛ pɔn ninnu yɛrɛ la donc o de jɔyɔrɔ kɔni banna o kɛra haminako ye bi min b'an jɔrɔ kosɛbɛ sɛnɛ ta fanfɛla la. Monsieur le maire sɔngɔ yɛrɛ bilama bunadamaden minnu b'a kɔnɔna la yen nɔ olu bilama bɛ cogo di gɛlɛya ko la adamadenya yɛrɛ kɛcogo bɛ cogo di. Olu kɔni ni sɛnɛ tɛ fila ye sɛnɛ kelen kɔni u y'o kɛ ka ban dɛmɛ foyi ma sɔrɔ ka se sɔngɔkaw ma u y'a daminɛ cogo min fo ka se bi u b'o cogo kɛ la dogo do dɔ de bɛ fara sɛnɛ kan foyi tɛ bɔ a la jiko yɛrɛ min nalen filɛ fara kan nin kɔni ye a da de a tɛ se ka tɛmɛ nin kɔni kan donc ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye sɔngɔkaw kɔni kelen y'u ɲɛna ka ban. Monsieur le maire kɔsa in na welewele madaw kɛra kosɛbɛ ka ɲɛsin an ka fanga ma o kɔfɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko sɔrɔsiw yɛrɛ ka ɲɛmaa dɔw bɔra aw fɛ mara kɔnɔna na sigikafɔ kama ka yɛrɛ k'a fɔ ko gɛlɛya foyi tɛna kɛ bilen o ye tiɲɛ ye wa. O kɔni kɛra de o kɔni kɛra nisɔndiyaba de y'an fɛ ko ye sɔrɔsikuntigi ba yɛrɛ a belebeleba n'o ye chef d'état major ye ale yɛrɛ nana a farisogo doni ka na fɔ Jabali fɔ Dɔgɔfiri ka na bɛɛ lajɛlen kuma ɲɔgɔnya ka assurance di bɛɛ lajɛlen ma a fɔ an ye k'a fɔ nin kɔni ye gɛlɛya wulili daminɛnen ye u nakun don baarabolo min b'u bolo ko sanji kura o ye opération tɔgɔ ye maa si tɛna don maa ni maa ka foro tɛ bilen an bɛna sɛnɛ kɛ an sago ma baara bɛ kɛ an sago ma o kɔni fɔra an ye mɔgɔ ta bɛɛ nisɔndiyara koyi bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara an ye dugawu fana kɛ o kɛra juma kibiri kari min kɛra yɔrɔ kɔni a kɛra kamana gan ko ye. Monsieur le maire welewelemada la hali bi e bɛ mun fɔ faamaw ye nin n'a ɲɔgɔnna na hali bi ka se ka gɛlɛya ta ka bɔ maaw kan sɔngɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya mara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. An b'a fɔ an ka fanga mɔɔw ye u ka wuli u kɔni u ka sɔngɔ sɛgɛrɛ u ka komini sɛgɛrɛ n'o ye Jabali ye u ka Suwala sɛgɛrɛ u ka Dɔgɔfiri sɛgɛrɛ gɛlɛya bi yɔrɔ o yɔrɔ u kana ka na gɛlɛya in wuli ka bɔ an kan bololankolon ani marifatigi olu tɛ kɛlɛkɛ ɲɔgɔn ye an jigi kɔni ye an ka armée de ye an b'a ɲini u fɛ u kana koyi u kana teliya la pour que sɔngɔ ka se ka bɔ bolo la komini bɛɛ lajɛlen ka se ka bɔ bolo la mɔgɔw ka fɛɛrɛ ka ci u ma. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Jabali maire kan ye Musa Kane ko sɔrɔsi ɲɛma taara ye ko olu ye kulukura min sigi sen kan k'o bɛ wele ko sanji kura anw ma fiɲɛ ye fɔlɔ sango sanji fɛn bɛ fara nin bɛɛ lajɛlen kan hali bi u kɛcogo u ka falen don a la n'o tɛ don o don nin b'a la k'a fɔ u tulo b'a la fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye kuma fɔ bi min bɛ n'a sɔrɔ u bɛ dankari u ka fanga yɛrɛ ɲɛnamali la i tɛ tila kuma na ni m'u ye ɲɛna ka taa ye bi faso de fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka kule su ni tile olu bɛ kilimu jukɔrɔ olu bɛ mobili cɛkɛgirinw na jamana kɔnɔna na bi ka t'u disi gosi k'an nana a kama wa an b'a kɛ k'a sɔrɔ u b'a la ka taa fɛn min nɔfɛ e k'a dɔn min bɛ ka tiɲɛ o de ka ca don o don
sonu ka tu disi ko kana kuye mali glali amega mali gla mali be ka mene ka ta fe ni ya me ubadla o ka sura be de o ka fere bale tike ka se ka wuli ka jota basiki ka chogo folo so fe nga yenye fe bi basiki de ambe dugo de kala ka klinyumande uma an ga jamana basiki na lafia ka jamana mbro saraka na mbora o kuma kelengo na ambi to nyono marabolo kono na alibi ko yamba mana ka ufe ka mini ka do ka vosalongo oluka suma o maseka doso ko koto sena kuna sini kana kunu wo fe utaru ka baga yere che o ko ngera da bale banye ula ku jokor foni yoro ina e ka do tara weli bla fanga manga mo mashi folo iya saka ni prepare di amma siga madu kulubali be boss ko yamba mana nyono ale bo nyefanye angalame ne to way siga madu kulubali tabo ku yeba mana ku yeba nyono marala nyono komina ani nyono ke kilo 4 kilo 2 ambalma ke nyono ku yamba mana ko mungele abe auka aka marakona lai ka damene ko to ko temeni atlet 100 ani 2 arbatigi do ko ni bora awni korote gana ko mete ma ani nyanje nana nga kula anga mo bita nyefuro la shogala bodi mesina o to ke tan duru ba so sama ti ko mo ko shogala bo o kono nana yanga mo ba ba ni marko ko kono kana se ko novambru ti tan duru ro mo asro nyete ga damina na ko o mo bora ko bita nyete ga la yanga mo ko tele ko isa trawole kamina ka bulu siri ka da ko ga nye siri ga marfa ci ko la ka ko ga wuli ga bola ka be do do samedi mako ani sura ci wuli ka nye fuyi ko ngu kono ko ya mara ko kala samedi sura ci bina wati ko dimanche so ma 10h sara ka ta ko ra mi sara pa ko mo do fa ka bom du akoro ko andaro ta ga no jana jaga ka mo ko ni kala la fiya ma se ka kebli ka tawra ka ta se ko maxima mo ma se ka ta furula ko ni kara dugu ga mo fa da nyanga dugu ko sil damine ande furu ko la bi ama dugu ko re la no cheno to ra ta ma do so ala na ku je ni ka ta ma do nyona no ma se ka tige ka tawra ko na bla ti zana o ma de gadle le tem ya zora ma ko sécurité mo ko ba ko lu ko te ka ba mi se wuli kana te ko ya mara ka du ma ko kana sini ngore na mo sega nyobla du ko la kada ala ga ku ula fe 14h unana kana nga bagoche misimu tara digina bena bindi kema sabani misi biduru bani saka farle nyanga bakele ani kema fulani bidu andara nyima jara mil la gata o déclaration ke jara mo nga ta suraju fe ko coordinateur mbi nga ta nyefu andara ga to nyefu yambla gata Senegal wa nyemo ko andara nyefu lu fanay anzigi mo la ya ko ngon tabbi na bi nyoma tige senamate gudu ngano woni be brigade de la duere ko la samba ya inde la not ande fayni bi ko kamina sura kana bla bla to wuli maka juasira o sirde mo ko mo nan laje kan sisa ko ya ko ya ta déclaration andara déclaration ke mo kini mo wuli kana laje yala ma o shira di wala ma kara ko di o man ñino ko ni re la parce que on di ñino ndu la bay ko fe ka bo ñino quartier mi ko surwili o naw che kilu nani amo kama na gwande rabbi na on ko mo ni na ya sma la ya tara be tari bakele ani kema plan tari biduru o de matige amache daba mun tara gero nani mo musara ko sabaj sefla ani musukele o kuye salango somie nyinentai o seme ka kewa ama sega ja man yoda ali mi ronina akon ya kana ko andara ko abela ko anu mo ni fuyi ka wuli kana jama on dama tere yoro beno ka wala kana baliya be ka jo ka beraje le la kana ko parce que na fara ko jamana ya ti utse ka jamana la kana na fara jamana dengul la kana ta laba tajibu sara de la ko o tajibu sara du o damina yoro mo bo do mo to la bando ko harma de na tor la bayira inde je to be na tor la fe mo manda bo de ke ko o sona kata so mo lu muni jamana la kana ba lu ko jo yoro la ko jotigi jo ko jala ke fa na fara jamana na mali re do me do si sabaka ene moni ani bagamara la beraje du me sene de la parce que nyama moni abi kan nadi nyama baga abi kan nadi o sene de tuyi na fara ko ya tsege ma bata la ba jumena an woni bi deme de ni mali on fe an ga sécurité ko fe ku ja kan deme ni balu ko seray quoi ni Sénégal ma Sénégal bi bolo jogodi an wa dugu gwa mo ngi ma ka furuga no kena muso an fo ma ko gwa o ta be gwa kene ani gwa bishike ani gwa woro adamadi ma kono ma bas la kene duru ani binani ani saba kamine fala o to bula kana bla bi gouvernement de même ndama bora bidu o tla tla ko jumena an wonde sigi mo kama na gwana amma ni jamana de memba fe adam na projet la katabla o ni jura moma anna gara ma ke dirisa ga fe mun daw ma nga se ko du nga lafiya parce que ko adu ma ga dambe ci adiga salama ke ko o dima yabna yere ga dum kan wure ta damine do ta san goro la do ta yoro bera kala de dugula tebbe kon dabla la on be marfa de be mo bulo ga dugula kana tengana ngoro tu ko non de fayni la mayre ni la ambaloran ka foni tu Cheikh Amadou Coulibaly ka ba ko yamba mana nyono fembi farani bele yele kamba dewu shuni kle dondo la iba sura me madou la me ani nyaji de bitigi na furabi jamana kono dore tede ika segata seneka ki dairi me nyinula marfatigi doka na do enu che kebe jamana do kono nyema do bola o jamana kono na kulu do kana lembe kulu ka baraja dore kan lakana
ni jamanatigi bi siga ba kalinde komi foto de bela ile ka lakanata ka faso de unli lakana ka uhangli tula ku togoto o kalinga kele mimbe na banga jamana sariya sumba konana iyalma ni no be chogo de bi faso de min lakana ne tebe o de ka cha faso de min lakana ne do o na choga be mop maibu manga me ku ye war bado oblige bado ko votera ko bla jamana wagande kono walma ko bi taga doni ko dafe o bi taga doni ko dafe ni ya mesraba buna damane balone de bita o sanfe ni ya me bi sobajo buna damane balone hakli bi jingini bela jilela ni ya me bi ambeta ali muso furu buna damane balo de bi ni bela jile koni nyede ka fobi maude seleme ka uka balo yere nyini ute fo nyini faso fe fo kase ka dunga fala sabati ulu yere faso be se ka dunga fa sabati chokomina uka bara deni ubesa ya korodo ni maloyi ka kla ko ulu ye bi ulu bala ka suma nyini bi kase ka dala dumi wa besi me jamana in kona na kokana na kanu laje apma fo beba lameti ka temeni yere ti faso nyema mogo tala koma yere be sebatiki tamambe ulu bado bini na nyore tamambe jamana in kona na ku nyini ka here ku ye besi gilembeti ame fami fo anga laje de setigu munu be binala e dorome fla no awma aya doku don dora bi takabo achera kata uda ka soro foi ti fara au kaya kata ayere masuna mad surma umbe ulu ba fe na au nik borawla au ka taka boy ko swake gaba o e latike kechugo nga maude bebi ubise ka dumini yere menga o jorobu la besigile mbe abi nyenaje baw wulike jow jamana konana jabaranu je dongo do ko baw nyenaje foi balenta nga jamana fanchi fe ka swake ko a jamana be gele la bi o ba yirla ka foko nyema munu banga jamana kuna sanga jan fo bi ushi haminita jamana kenyeta e ala kanga jamana ya rabbi ala abi basiki sera sera fe ala ka jamana blo sera ka note anta dan kura yoro mena mitanje yoro mena ala kanga jamana kolosuba namburai ambala ka fo kungo we marfatigi daw ulu nana dogo frikrani na dugumbe ko dogo friba o furo kona na kana mausoro chigela uni marfa utuna te kulu mafo ko senetike wa machine ko ne machine floroni bela ku yera nyini o kera so ka muguchi machine ka machine ko be bandila yi ko senetike ulu de côté abi tolu talade ne dusuma kasa de ambe dogo de ke sebala ile masara mani ala kanga jamana kolosuma namburai ambala ka fo parti politique mbe ni aso bele ko crash ulu ye franyonga ke ka yire ka fo jamana imbele mabe choko bena ka nyefole ka koka o nyema ye mama ni mariko ye ale ba nyefanye ugasiki ku fin mende be jamana imbele mabe choko de angalame anya ye ka fo gelea chama be jamana kono bi o gelea do o ye muye o lakana balia ye nango ngabe jamana kla saratan ibe se ga soro bi sara wolonvla nyogo onka jamana nyemoro no ye jamana marabagaw ye u tise ka yeye administration te abe fo minuma service de base dotoroso commandant blon chariatigelaw olu tise ka ye ni fanchila donc ba ira ka fo ambe jamana kumuru ndo de kono o jamana kumuru inambo kono geleya don nana no temena utu kalo temene salon utu kalo la akletani shegi be bora kalama fanga mi tumban kuna no to Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ye fanga nana dafri fanga dafri la amatote an wulila an go bon na manya fanga dafri la tan geleya ube geleya la nambe fe o ka wuli ka bo jamana kan an ga o fere tige abi se ka ke o don ka mama lame ma kakan bi fana an ga rappel ke anye mun fo an go mesure folo mi kan ga ta o ye ka constitution suspend wasa an ga bo désordre kono parce que bi an ba ye mogo chama ba fo constitution viole la mogo chama ba fo ko charte viole la an bolo constitution te Mali kono bi mimbe ka Mali régi en bolo bi charte te Mali kono bi mimbe ka Mali régi o ye ma damado koni u ja gɛlɛyara no olu ka ɲɛmɔgɔ ye Assimi Goïta ye colonel Assimi Goïta ye ka fanga ta u ye fanga ta tiɲɛ don mɔgɔ fanba ko politique mɔgɔw ma se ka u jɔ u jɔyɔrɔ la mais n'u ye fanga ta fanga ka kan ka waleya kura minnu kɛ walasa déception min kɛra population na an kana bin o ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔnɔ an ɲɛ b'a la an tɛ ka taa o sira fɛ an ɲɛ b'a la fana mɔgɔw kɛlen don ka wuli ka jɔ caman boloda k'a fɔ ko fɔ an ka taa élection na. an balona k'a fɔ ni tun ye mama nɛ mariko ye u y'a fɔ cogo min na dɔ bɛ n bolo ka ma ɲɔ u bɛ sisi tasuma na kɔnɔfarali mago tɛ ɲɔ ɲɛni na an ka jamana basigi bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana in bila o sira kan n'an bɔra yen an balona k'a fɔ kununko ɲɔgɔndan min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ lakɔlidenw dɔw ye bete ye o baaraw sigira sen kan an ka jamana kɔnɔna na yɔrɔ dɔw la jogotin jagati donna na yɔrɔ dɔw la k'a sera ka waleya ministre bɛ kalanko kunna Dede Ousmane ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye mununu zalo dɔw kɛ o sen fɛ a ye kuma min fɔ o filɛ. Mali bɛɛ kɔnɔ bi n bɛ ka kuma o fɛ waati min na yɔrɔ tɛ yen centre tɛ yen k'a fɔ ko examen a ma daminɛ donc alhamdulillah
problème dɔw yɛrɛ yɔrɔ dɔw la parce que école karamɔgɔ ninnu y'a fɔ ko ka mɔgɔw bali ka examen kɛ bi i n'a fɔ Kalaban u taara u ye listu fara u ye directeur du centre yɛrɛ u y'o labɔ u ye surveillant labɔ mais an bɛ yɔrɔ min na sisan minnu y'an ka lafasaw ye n'o ye polisiw ni gendarmew ye u nana u sera ka u labɔ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ foyi ma y'a la an b'a ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ ka sabali école ni an bɛɛ de t'a dɔn jamana yɛrɛ taaɲɛ a tɛ se ka kɛ ni kalan tɛ a tɛ se ka kɛ ni éducation tɛ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye minisiri kan ye katikaw fɛ baaraw yɛrɛ n'u donna yen nɔ min y'olu ka commandant ba ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Aruna Jarana ale ye baaraw n'u don kɔfɛ ale yɛrɛ ladilikan min di o filɛ. A ye examen lancement kɛ yɔrɔ dɔ la mais u y'a fɔ an ye lycée Mami la ko enseignants bɛ yen u kɛlen ka yɔrɔw minɛ donc an nana ka na lajɛ effectivement dɔw bɛ da la dɔw tun bɛ kɔnɔna na an ser'u ma dɔrɔn an balimaw don an somɔgɔw don kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la an k'u ka u denmisɛnninw to yen an denw de don a k'u to yen ka examen kɛ hɛrɛ ni baden na après an maliyɛn dama don an b'an sigi an bɛ kuma an tɛ tiɲɛ la n'Ala sɔnna mais an kana nin bali ka nin kɛ parce que an diminen don après c'est le regret an bɛɛ bɛ nimisa a bɛ kɛ nimisa ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye nafa t'o la ni fɛn o fɛn kɛ a kɛ ni hakili la ye kana kɛ ni dusu ye i bɛ fɛn o fɛn kɛ ni hakili ye i b'a sɔrɔ i bɛ wasa sɔrɔ o la i bɛ jo sɔrɔ o la mais ni fɛn o fɛn ye dusu ye hali n'a ɲɛna i tɛ nisɔndiya sɔrɔ dɛ donc an ser'u ma k'o de f'u ye u ka sabali u k'an denw lajɛ u kana anw ɲɛmɔgɔw lajɛ u ka denw lajɛ k'a lajɛ olu denw don anw denw don donc u k'u lajɛ u ka to ka nin examen kɛ ni examen banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ an bɛ sigi an bɛ kuma fɛn min kan ka fɔ o bɛ fɔ fɛn min kan ka d'u ma o bɛ k'u ye donc jamana bɛ continuer mais n'a fɔra an ka fɛn o fɛn bɛ kɛ an ka bɛɛ kɛ sama-samani ni ɲɔgɔn nɛni ni ɲɔgɔn fɛn jamana jɔli bɛ gɛlɛya o kɔnɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye katikaw ka commandant ba kan ye lakɔli karamɔgɔlaw yɛrɛ ka bolo kan olu ka lafasali tɔn ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Osman Almudu ale yɛrɛ ye kɔrɔfɔ dɔw di baara in yɛrɛ mun de la olu y'u kɔngɔ da la an ka lamɛn. U nana Mali gouvernement représentant nana olu ko ka na proposition kɛ article 39 an bɛna waleya cogo di u nana olu ye grille min ta u nana o de ma balima an ye u yɛrɛ sɔnna grille n'u y'a waleya école karamɔgɔ kun dɔw bɛ yen école karamɔgɔ caman bɛ yen o ye ka dɔ ka fara u ka sara kan dɔ de bɛ bɔ a la gouvernement yɛrɛ sɔnna ma donc olu ko k'u sɔnna o b'a la mais k'u bɛ tɛna papier dɔ ta ko k'o yɛlɛma ni ko jamana jumɛn de kɔnɔ a bɛ sariya ta sariya min bɛ adamaden dɔ ka hakɛ a bɛ fɔ o ma ko acquis k'o minɛ a la o tɛ diɲɛ fan si donc an n'u ma ɲɔgɔn ye parce que an k'u ma an da tɛ kun fila la k'a fɔ ko grille unifiée nafa b'a la nafa t'a la an ma n'o kama an nana min kama article 39 premier ministre y'a fɔ denmisɛnninw ye don min u taara fɛ parlement des enfants taara fɛ a ko ma k'a ma abroger k'a tɛna abroger a taara CNT la a ko ma k'a ma abroger k'a tɛna abroger donc n'a ma abroger a ka waleya u bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ parce que premier ministre b'a fɔ k'a ma abroger mais ale bɛ ciden mun bila ka olu b'a fɔ k'a abroger. An bɛ dugawu de kɛ yarabi Ala ni tun ye Osman Almudu ni tun y'ale kan ye k'a sɔrɔ ni waati kelen o kuma kelen bɛ senna waati min na Kayikaw fɛ gɛlɛya donna yen ta la i n'a fɔ général Dugu Saga ye kunnafoni d'a ma cogo min na ka bɔ Kayi gɛlɛyaba donna olu ta la o Kayi mara kelen kɔnɔ na Ɲɔrɔkaw fɛ Baji Kamiya ale fana ye kunnafoni d'a ma k'a yira k'a fɔ gɛlɛyaba donna olu ta la f'o kɛra maa dɔw minɛ na ni ye nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ caman na k'a ma se ka kɛ yɔrɔ dɔw la kɛra jamana in kunnawolo ni jamana in basigi ni jamana in bɛ taa ɲɛfɛ sira o sira fɛ Ala ka jamana in bila o minɛ kɔnɔ n'o tɛ mɛ ni cogo nɔfɛ o tɛ min ye fɛn min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ k'o kɛ dɔw y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ baarabila bɛ sen na ko mun na u bɛ taa lakɔlidenw sɔrɔ k'a fɔ u b'olu bɔ nka u bɛ jaabi min d'o la ko fanga ɲɛmaa min n'a ka fanga b'an ka jamana kunna bi olu yɛrɛ ye wulikajɔ dɔ kɛ ka jamana cakɛdaw minɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka hakɛ n'a ma tɔgɔtɔ k'u tɛna baara kɛ o kɛra sariya dɔ de nɔfɛ ko mun na o sariya kelen tɛ sɔrɔ olu yɛrɛ bolo ka kɛ o ye jaabi ye u bɛ min fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ nin ko bɛɛ lajɛlen la bɛnɲɔgɔnya bɛ sabati sira min fɛ yarabi Ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye min bɛ tali kɛ wulikajɔ la hali bi an ka jamana kɔnɔ na k'a dɔn k'a fɔ dɔnkilidala denmisɛnnin dɔw n'i y'a sɔrɔ olu de tun taara k'u bɛ taa dɔnkili da bɛnɲɔgɔnya kuma fɔ olu tununa u tununi min kɛra a kuma cayara dɛ an b'a dɔn k'a fɔ sen fɛ dɔnkilidalaw fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔ na k'a yira k'a fɔ ni min kɛra tiɲɛna ka k'i ka dɔn k'u b'a kɔn bi wa u bɛ wulikajɔ kɛ u fɛma min tunna ko fɔ ka nana ye o kɛra u ni kunnafonilaw ka baroɲɔgɔnya kɔnɔ na o kumatigi ye maa min ye Amadu Togo do ale bɛ ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Comme tun kan ka segin vol kelen de fɛ MINUSMA vol fɛ ka na Bamako lundi 2 août o don kunbɛli sira fɛ an m'u ye an kamana gana ye weleli kɛ Tombouctou ka ɲininkali kɛ est-ce que u donna wa olu k'a ma k'a ye kuma don avion kɔnɔ bɔ kuma don pankuru kɔnɔ donc o don bɛɛ an farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ni mun bɛ wele cellule de crise wa ka kuma ni mɔgɔw ye artiste yɛrɛ ka bɔlɔlɔ kan k'a fɔ mɔgɔw ye ko an m'u kibaruya sɔrɔ an jɔrɔlen don ni mɔgɔ bɛ yen mɔgɔ min bɛ se ka
a kibaruya jɔnjɔ la d'a ma a k'an wele an ye nimero bila wa fo sisan an b'o de kɔnɔ an ka mɔgɔ minnu tun bɛ yan ni an kamana gannen y'u fɛnɛ bila ka taa Tombouctou o ye Aliou Badara Choufi ye an b'ale wele Dr Proda ale ye artiste ka manager fɔlɔ ye ale ni Ama Yatasai olu de sera ka kɛ maa ye maa sugandilen fɛ minnu bɛ Tombouctou nin waati u y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko chauffeur mobili bolila u ye mobili mun loué ko o tigi tɔgɔ dɔnna wa a ka nimero dɔnna o tigi ye jɔn ye k'a tɔgɔ bolila a tɔgɔ don wa a jamu don a surnom don an t'a dɔn mais an kɔni y'o information de sɔrɔ numéro min b'a bolo o ye 74 33 90 65 o de y'a ka numéro ye donc ka weleweleli bila bɛɛ ma hali bi dɔw bolo artiste nɔfɛmɔgɔw ka ko labɛnnen don walasa ka yeli di artiste ma bɛ segin o yɔrɔ kan o fɛn tɛ mɔgɔ tɛ se ka i woloba bila nin degun sugu la k'a ɲɛji bɔ ko o ye ka tɔgɔ di artiste ma ayi a y'o bɔ aw kunna an jɛɲɔgɔnw tununnen don an t'a dɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ni mɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ mun bɛ kunnafoni jɔnjɔn di an ma u ni o bɛ se ka mɔgɔ fɛnɛ dɔn mun bɛ se ka kunnafoni d'a ma o ka don contact la numéro minnu dira u k'u wele k'a fɔ an ye parce que an bɛɛ de kamana gannen don an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Togo kan ye o kɔfɛ min ye a dɔnkilida ɲɔgɔn dɔw ye n'i y'a sɔrɔ Iba Wane ale tun bɛ kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ ye o filɛ nin ko in an si ma sigi ni nin ye an b'a dɔn Derek bɛ baara min na Mali rap kɔnɔna la et puis a ka vision ka jan kojugu parce que style min b'a bolo a style bɛ se ka exporter diɲɛ fan bɛɛ fɛ a min kɛ Mali rap a ye baara min kɛ a n'ani sisan cɛ a ye baara min kɛ Mali rap kɔnɔ diɲɛ bɛɛ y'a reconnu n'a fɔra an k'o Mali rap kɛlɛkɛcɛ k'o taara nord la a ma taa cause juguman na a taara cause ɲuman la pour la paix et la réconciliation ko enlevera an tɛ se ka sunɔgɔ an tɛ se ka da parce que an minnu bɛ centre ville kɔnɔ bi an lafiyalen don mais olu bɛ tɔɔrɔ la donc nin tɛ an tɛ se ka lafiya cogo si la ne bɛ welekan de bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma toujours restons mobilisés an k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka fanga fara ɲɔgɔn kan message véhiculé toujours an ka gouvernement ka wuli ka jɔ an ka pression k'u kan an k'u harceler u ka se ka wuli u cɛsiri nin ko la ministre de la réconciliation bɛ yen ministre de la défense bɛ yen olu bɛɛ bɛ yen intérieur extérieur olu bɛɛ bɛ yen donc bɛɛ ka wuli k'u bolo fara ɲɔgɔn kan ministre de la culture mɔgɔw fana FEDAMA mɔgɔw mɔgɔ si kana nin ko in bila k'a fɔ lutte daminɛna sisan k'an b'a jɔ non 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 an ka continuer n'an continuer an ka dugawu de kɛ o fana kɔfɛ an ka silamɛw an ka mɔgɔbaw bɛ ka dugawu k'an ye ala k'u ɲuman segin ka n'an cɛ la. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Iba Wane kan ye o kɔfɛ Master Sumi ale ye dɔnkilidala denmisɛnnin an ka jamana kɔnɔ na ale yɛrɛ kɔrɔfɔ ta kɛnɛ kan Master Sumi ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. an bɛ yan bi walasa k'an ka dusuma kasa yira an dusukun kasilen don kosɛbɛ an dɔgɔkɛ an teri a n'an jɛɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Amadu Kebe ni bɛɛ b'a dɔn Dr Kebla donc a n'a tɔɲɔgɔn dɔw bɔra Bamakɔ yan nɔ ka taa k'u bɛ taa ɲɛnajɛ la Tombouctou région kɔnɔ Tombouctou ye Mali dɔ de donc u tununna tunu cogoma dɔw la an t'a dɔn u bɛ mɔgɔ min bolo an t'a dɔn u bɛ lahala min kɔnɔ an t'a dɔn u bɛ cogoya min yɛrɛ la donc vraiment an bilama an kɔnɔna fililen don donc an nana ka na nin kɛnɛ in sigi bi k'aw kunnafonidilaw yɛrɛ wele aw de bɛ se k'an dɛmɛ nin baara in na donc k'a wele ka pour que kuma kan ka lase diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ k'a dɔn fɛn min bɛ sen na et puis ka welewele lase an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'a dɔn u bɛ baara la pour que ka se ka lakana sabati jamana kɔnɔ mais dɔw ka fara baara kan hali bi cogoya min na an dɔgɔnin minnu bɛ ye ninnu ye ninnu mɔgɔ saba ninnu ka se ka sigi joona ka n'u ka denbayaw la ka n'u faw kɔrɔ ka n'u baw kɔrɔ ka n'u dɔgɔninw kɔrɔ ka n'u kɔrɔw kɔrɔ ka continuer ka t'u ka baara la c'est des jeunes vraiment Mali jigi bɛ ninnu kan. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Master Sumi kan ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ da u b'u jɛɲɔgɔnkɛ min nɔfɛ e k'a dɔn ala ka segin n'a ɲuman ye a yɛrɛ ka denbaya la ka n'a bɛɛ lajɛlen ɲuman sɔrɔ ye n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi min ye ka dɔn k'a fɔ ko a tɛna mɛn Haut Conseil min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ka baara ɲɛsinnen bɛ kɔkan malidenw ka ko in ɲɛnabɔli ma maliden minnu bɛ jamana kɔkan na olu ka ɲɛmaya sigi baaraw k'i k'a dɔn ko o jɔyɔrɔ a waati kɔni o dafara ɲɛma min b'a kunna bi k'i k'a dɔn ko hali bi a kɔni kɛlen bɛ a bɛ ban a labɛn k'o mara ye walima u bɛ gɛlɛya kɛ ka se ka maaw bali a labɛn yɛrɛ sabati la ka se ka jɔyɔrɔ ɲini kulu min bɛ wele ko CSDM olu ye lajɛrɛ kɛ o ɲɛma Mamadu Serifu Hayidara ale y'a da to kuma caman na ko kɔnɔna na ani Abibu Nomena ka taa yɔrɔ dɔw la ko gouvernement man k'o kɛ o bɛna wele bɔgɔji ne ka an ka Serifu lamɛn. mun de ye ne bila nin kuma nin na an ka Conseil national de société civile ne de ye secrétaire fɔlɔ ye Habibu Sila ye ne dankan ye an ka Saresunba kɔnɔna na a sigiyɔrɔma 110 110 ko tunkarankew kan ka mɔgɔw sɔrɔ Haut Conseil de collectivité et Conseil économique et social maliyɛn minnu sigilen bɛ Mali kɔ kan minnu du kɔ kan maliyɛn ye an b'a fɔ min ma ko diaspora u ka mɔgɔ sɔrɔ o kɔnɔ o hukumu kɔnɔna na mɔgɔ minnu bilala ka taa Conseil économique et social la
kojugu tɛ mais mɔgɔ minnu de don u tɛ se ka kuma maliyɛn den minnu sigilen Mali kɔ kan u tɔgɔ la o kelen bɛ yan san 20 Jawara yan san 20 dɔw san 15 Hadi Jagite a ye san 20 de kɛ o conseil kɔnɔ o tuma maliden halala si tɛ yen maliden si tɛ yen min bɛ se ka bila ale nɔ la san 20 mɔgɔ kelen miliyɔn 6 bɔɲɔgɔnko mɔgɔ ma sɔrɔ wulu kɔnɔ k'ale remplacer o y'an dabali ban o ye kelen ye o filanan an ka conseil économique et social ale yɛrɛ ka mandat bannen don 100 ans ani 2 an ma renouveler a sabanan Habibu ne danga société civile kɔnɔna la k'a yira u la k'a fɔ ko ale yɛrɛ ka mandat banna san 1 mandat bannen e bɛ se ka mɔgɔ bila ka taa yen cogo di e yɛrɛ ka association mandat bannen de don u ye lettre sɛbɛn an ka ministre ma min alhamdulilayi u ko lettre jaabi k'a f'u ye kelen aw ka mandat bannen de don a filanan aw b'a fɛ ka mɔgɔ bila ka taa institution min fana na o fana ka mandat bannen de don aw t'a to aw y'aw ka conférence nationale kɛ fɔlɔ institution nin fana k'a yɛlɛma fɔlɔ yanni mɔgɔ bila ka taa yen o de kɛra ministère Jabile ye u m'a lamɛn an kɔni m'a dɔn o bɔra a la cogo o cogo ka taa tɔgɔw di premier ministre ye décret sɔrɔ ale y'a signé u taara bila président fɛ yen président fana y'a signé o bɛɛ ye filili de ye a ma d'aw ma o aw minnu ye charte signé aw bɛ se k'o décision ta cogo di k'a sɔrɔ gouvernement bila an na mɔgɔ ma ɲininka an fana y'a ye i b'a fɔ ko ministre y'a ye cogoya min na télévision ni journaux kɔnɔ o ti ko kɛta ye ko ka yɛlɛma jamana nin kɔnɔ yɛlɛma de b'a kɛ ni cogo nin na ne ye secrétaire chargé de migration base caman de ye ne wele o conseil base u kama ko ne kan kana bɔ k'a fɔ fɛn min kɛra a ma bɛn u ma ne y'u jaabi n ko ne dun tɛ se k'o conseil mɔgɔ ye pour que aw t'a fɔ aw ka président ye ko président min mandat bannen président min y'a fɔ ko fo ka miliyɔn 10 ka sara miliyɔn 10 sarali fana i gagnera ayiwa n'i ma gagné i tɛ rembourser président min sera k'a yɛrɛ élu président ye ka yɛrɛ bila Abdurahmane Sherif nɔ la comme vice président au conseil de collectivité vote ma kɛ ko o kɔrɔ ye fɛn min de hali n'a ye n ka wari di a tɛ fɛn nafa o hukumu kɔnɔna na olu kɔni t'a fɛ k'u yɛrɛ sɛgɛn ka kɛ candidat ye parce que ni état sɔnna mɔgɔ min tɛ se ka kɔsigi Gabon san 2 ani kɔ alors que haut conseil tɛ sɔn ko n'i bɔra i ka sigiyɔrɔ la i ka base 6 mois i bɔra la d'ailleurs n b'a fɔ aw ye bi Mɛrɛ Jawara de ye président ye Gabon a ka vice président Mɛrɛ Jawara ye plainte kɛ a kan Gabon tribunal la jugement nin bɛna kɛ je crois que kalo min natɔ a ye sommation min kɛra a y'a bila ka taa premier ministre ma ministre de l'extérieur président de la république ani CNT la k'a f'u ye attention mais o bɛɛ la u y'a bila au conseil de collectivité an ka institution ba de don donc an tɛna se ka mako nin ko nin ma fɛn min ye a ka nomination ye on va attaquer ça à la cour constitutionnelle e mandat bantɔ e bɛ se ka mɔgɔ désigner cogo di o kelen ye a filanan mɔgɔ minnu bilala ka taa conseil économique et social la fɛn min fɛrɛ kɛra cogɛli ka gouvernement sɔnna k'a fɔ ko ni haut conseil de collectivité a ka renouveler an b'o fana attaquer aw tɛna fɔ an ye k'a fɔ ko aw bɛna Mali kura de dilan ka sariya labato bɛɛ ka kaɲa an ka sarisunba kɔnɔ ka tila ka sɔn ka institution min mandat bannen don k'o renouveler de kɛra la o tuma an bɛ Mali an bɛ yɔrɔ jumɛn donc o kuma ɲɛsinnen bɛ cogo yɛrɛ de ma an bɛna Mali kura de fɛ ka taa kɛlɛ kɛ i bɛ k'a ka démissionner an b'o dilan ou an bɛɛ b'a fɔ ko e bɔ an filila ko ye an balona k'a fɔ ni tun ye Mamadu Sherifu Hayidara Kane ye fɛn min bɛ sen ka ko k'a dɔn bɔgɔ jɛnen de bɛ n'u fara ɲɔgɔn na waleya min kɛra u tɛ jɛn n'a ye wa haut conseil ka sigili la n'o ye tunkarankew ka kuluba ye k'a dayɛlɛlen bɛ bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ k'a ɲɛɲini n'a jɔyɔrɔ ka di ye wa i ka dɔn olu ka dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ta ka ɲɛ s'u ma an bɛ dugawu de kɛ a ko bɛna bɛnɲɔgɔnya minɛ kɔnɔ cogo min na yarabi ala k'an bila u sira kan n'an bɔra ye kulu min bɛ wele ko Amarser n'i y'a sɔrɔ o ye fɔcogo la crédit feerelaw ka fara u ni Orange ni Maltel u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nka u tun bɛ grève la grève min bannen kɔfɛ a ɲɛmaa ye ɲɛfɔlikɛ dɔw kɛ kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ an ɲininkali dɔw k'a la an ka yɛrɛ lamɛn. Ne Moussa Doumbia, président de la Amarser. Amarser, l'association malienne de revendeurs de cartes de recharge. Fara ɲɔgɔn jɛkuluba mun sigilen don crédit feerelaw ka hakɛ ɲinini kama. A sigira 2010 o y'a sɔrɔ carte de recharge o de bɛ valeur la ka se ka crédit feerelaw ka hakɛ ɲini k'a d'u ma. O ɲɛmaa de ne ye. Aw bɔra ka baarabila dɔ kɛ tile 3 baarabila min daminɛna kalo in tile 3 ka taa kuncɛ kalo in tile 6 baarabila in a kuncɛra cogo di? Ala ni aw kunnafonidilaw yɛrɛ ka lase cogo ɲuman k'a fɔ ko mot d'ordre respectera Mali fan bɛɛ de Kayi jusqu'à Kidal o ye aw ka laseli ye. Le 1er juillet Orange ye an ka commission tigɛ a ma bɛn an ma an b'a laɲini a fɛ a k'an ka commission segin a nɔ la. Tile 3 baarabila fɔlɔ in sariya ni an ka statut ni règlement lajɛlen kɔfɛ a bɛ wajibiya an kan de an ka baara kɛ. An bɛ labɛn wɛrɛw de kɔ o kɔnɔna la. An ye masteru ka kunnafoniyaw sɔrɔ ani u bɛna sigi ka kuma ka a lajɛ an bɛ laɲini mun kɔ ni
olu ka kuma ɲɔgɔnya de bɛ se ka kɛ sababuya ye an k'an ka laɲini sɔrɔ ni période b'an bolo an n'olu ka se ka sigi ka kuma. A ko baarabila in kuncɛlen kɔfɛ ko ani masɛriw bɛna sigi munna ka kɔn baarabila dɔ in ye ani masɛriw ma se ka sigi ma se ka boloda aw ni ɲɔgɔn cɛ. Masɛriw b'u dogo anw na de o bɛ siran de parce que n'u n'anw sigira dɔrɔn Orange b'a fɔ k'a b'u ka contrat minɛ u la. Kuma caman anw b'a ɲini an ni masɛriw ka sigi u tɛ papier yɛrɛ reçoit k'a fɔ k'u ye an ka doléance sɔrɔ kama an b'a ɲɛsin Orange la mais comme u yɛrɛ bɔ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna n'u bɛna sigi. Président e min ye kulu ɲɛmaaba ye an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ ko ni Orange bɛnna bɛnkan dɔw ka kɔrɔ k'i banna o bɛnkanw bɛɛ lajɛlen ma i bɛ se ka jaabi jumɛn dɔw la. Ne ma taa ni Orange ka bɛn fɛn na ne taara laɲini de kɛ distributeur Orange mɔnɛkɛlaw tɔgɔ la donc ne ɲɛ bɛ olu de la mais ne ɲɛ tɛ Orange la. Voilà. Sigafɔ min labɛnnen don aw ni masɛriw cɛ sigafɔ in n'a ma kɛ aw hakila ye yalima a labɛnnen don ka taa baarabila wɛrɛ de la wa walima a bɛna mun wɛrɛ kɛ. An y'a bila yɔrɔ min an b'a ta mais ko bonya ka ɲi ko bɛɛ la ko masɛriw de ko an ka sigi ka kuma donc ni sigikafɔ de bɛna ɲɛ an n'olu bɛna sigi ka kuma mais n'olu ma ɲɛ an bɛ taa an ka préavis de grève da Orange direction tabali sanfɛ ni Ala sɔnna. N'i ye an ka tarifu lajɛ 10,330 ani 30 Sénégal 10 dɔrɔmɛ 90 an mago bɛ nɔgɔya la jamanaden bɛɛ lajɛlen hinɛ yɛrɛ de ka kɛ malidenw na et puis wari min bɛ ka sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ a dakosi ka bon k'a fɔ ko jamanadenw ka sɔrɔ min b'a kɔnɔ ko n'i y'o ta k'o lajɛ k'o ye 35 ye Orange ta ye 65 ye donc a ka bon an hakili ma. Aw ni Orange ka baarakɛɲɔgɔn in kɔnɔna na nafolo minnu b'a bolo dɔw ka fɔ la ko Orange de bɛ wari in di aw ma a ka se ka baara kɛ n'a ye ko wajibi ye ko Orange ka tɔnɔ cayali ye aw ka jaabi ye mun y'o la. Orange ka wari tɛ masɛriw yɛrɛ bolo fɔlɔ kuma tɛ anw ma sɔgɔ minnu bɛ anw ni Orange cɛ Orange ka dɔrɔmɛ 1 t'u bolo olu ka wari de b'u yɛrɛ bolo minnu ye distributeurs fɛnɛ n'o ye anw ye anw ka wari bɛ an yɛrɛ bolo mais fɛn dɔ bɛ nin yɔrɔ la fo mɔgɔw ka faamu ko anw bɛ taa sanni mun kɛ an ka prix man ka sigi Orange fɛ k'a fɔ ko n'i ye 2000 san a tɔnɔ ye dɔrɔmɛ 5 ye n'i ye 1,000,000 san a tɔnɔ ye 500 ye o de man ka kɛ mais comme u yɛrɛ bɛ ka an ɲɛ yɛlɛ ka taa fɛ ni Ala sɔnna an bɛna wuli an ka hakɛw bɛɛ nɔfɛ kelen inshallah. Sigafɔ minnu labɛnnen don aw ni ɲɔgɔn cɛ n'olu ma sira sɔrɔ n'aw wula ni sen na Orange mɔnɛ don wa walima a bɛna Orange ka fɛn wɛrɛw de fara ka kɛlɛ hukumu kɔnɔna na. An bɛ tɔndenw lamɛnni la mais maa fanba ka hakilina ye bi Orange ka produit bɛɛ fɛn o fɛn tɔgɔ ko produit Orange ni Ala sɔnna o ye wuli ko filanan an tɛ Ala deli dɛ parce que an ka Ala deli tɛ an yɛrɛ jɛli wari la mais ni an sago kɔni ma sɔrɔ mot d'ordre min bɛ taa da tabali sanfɛ Orange ka produit bɛɛ b'a la an b'o layidu di bɛɛ ma a bɛɛ an bɛ maliyɛn bɛɛ fo parce que n'i ye an ka mot d'ordre greffe jateminɛ a réussira ka da jamanadenw ka hinɛ kan Orange mɔnɛkɛlaw la o sera Orange mɔnɛkɛla fɛn fɛn ma ni explication dir'u ma k'a fɔ ko nin de Orange mɔnɛkɛla ka sɔrɔ ye u bɛɛ jɛra Orange mɔnɛ kɔ a tile 3 kɔnɔ an b'o foli di maliden bɛɛ lajɛlen ma ka tila ka waleɲuman dɔn segin Mali journalistes ma an ka distributeurs minnu ye an ka layidu dafa hɔrɔnw k'o fo k'u waleɲuman dɔn. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Musa Dunbiya Kanɛ ye u bɛ wulikajɔ min na dɔ yɛrɛ tɛ dɛ k'u b'u ka hakɛ de ɲini an bɛ dugawu kɛ jamana in kɔnɔna na an ka hakɛw yarabi Ala k'u tɔgɔtɔ n'an bɔra ye Siri Kulubali an bɛ taa jamana kɔkan na mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Iran jamana kɔnɔna na kɛnɛya minisiriso ye laseli kɛ k'a jira k'a fɔ ko coronavirus bana kɔni walankatalen b'u ka jamana kɔnɔna na ni tile 2 laban in na ko maa ba 40 bɔɲɔgɔnko k'olu garisɛgɛla coronavirus bana na n'an bɔra an bɛ taa Nizeriya jamana kɔnɔna na ekɔliden maa 300 n'u bɛɛ lajɛlen tun ye musomanninw ye olu jasura ka tunu n'u ye ka sababu kɛ Boko Haram banbaganci wale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ ye ka ni maa kofɔlen n'u minɛ u ka kalanso kɔnɔna na Chibok Nizeriya kɔgɔdugu yanfan fɛ a san 7 de ye ɲinɛ ye ni ekɔliden ninnu tununa kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko kelen sera ka tila ni maa kofɔlen ninnu na ka na u ka denbaya kɔnɔna na ni kunnafoni lasera Borno gouvernement maa dɔw ka laseliw senfɛ n'an bɔra yen nɔ Ameriki jamana kɔnɔ bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin Belarus maa dɔw ma maa minnu bɛ ka jagoya kɔni ta ka ɲɛsin Alexandre Lukashenko maa dɔw ka fanga ma ni waleya min filɛ nin ye a lakodɔnna Maison Blanche ɲɛmaa dɔw ka laseliw senfɛ n'an bɔra an bɛ taa Burukina jamana kɔnɔna na Burukina finitigilaka maa 12 ɲɔgɔnna kɔni olu bɔnn'u ni na karidon ka sababu kɛ janjugu dɔ kɔni ye jariwale tigilamɔgɔw ka wulikajɔ senfɛ an karamɔgɔ min sɔrɔ kɔfɛ kunnafoni na o dɔ de tun ye nin an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ka basigi lafiya k'o sabati diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ni Ala sɔnna ma sini min ye ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔkaw fɛ anw yɛrɛ kɛrɛfɛ yan para ɲɛ kelen dama kunungo yɔrɔ dɔ bɛ yen k'u bɛ taa maaw gɛn ka bɔ yen k'o sɔrɔ kɛ ko setigi dɔ k'o na kɛ o yɔrɔ in o y'a san ka maaw to a kɔnɔ san 30 kɔ jama wulila fan bɛɛ lajɛlen fɛ a kɛra gɛlɛyaba ye ka minnu nama ko kama k'u gɛn f'u yɛrɛ ɲini a kunnafoni bɛɛ lajɛlen b'an bolo an tun bɛ kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma sini kunnafoni na b'a bɛɛ lajɛlen pɛrɛtigɛ di aw ma
k'a fɔ bi yɔrɔ yɔrɔ bɛ ni gɛlɛya bɛ yen an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ dusukun ni taasira ni hakilila bɛɛ lajɛlen la yarabi ala ka kolo suma don jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ